an sunnafti jabrani flebaw ayaw bismillah donc kibaro kene kan bi kibaro la bakrubaw la amna kuma an ka segon donc ministre so ko ne kibara dike ka nyashi agence minu nyashi be tourisme ma coronavirus ben kan kura minu sigira sen kan wala sa mo ka se ka ta voyage siraw fe ka faraw ka amna kuma hakna falen kene do sigira hotel selanton na kunungo ka nyashi wale tejugum be ke bamanchu fe an ka cencen kanaw na ni oye obe mawmne ku ke blokono mawye o wala obe se ka kele chuga mina nunu de bakurba we dore bambulo ka farauka so ni amino bela jelen wala awye be juma e novembre kalo tle woro ayaw bismillah ko kura dongi baro kene kan ambura ka fawe bakurba wala anka sekon donko ministre so ko ne kibaro di kene sigi bi hotel olympula ka nyasin chakeda minu kon nyasin be tan ka sigima ni oye voyage ke agence ou ani tourisme ye wala sa ben kan kura minu sigira 5 ans coronavirus bana keleli la o ka se ka lase voyage kala o ma chuga mina o ka famya surala anka jeka anka kibara nyina amnata danyo ani bakari kune oluyu ka kuma barani kon tengu anka sekon donko ministre la ni oye kajatu kunari anga bi seminaire ye baramiye barambena tourisme secteur mogo be bara la kara hotel tuku yo akara agence de voyage akara guide ku deme o kaseka u yɛrɛ sɔrɔ ni crise min ba anka no pandémie coronavirus crise an bɛna na ɲɛfɔli de k'u ye k'u bilasira ka outil caman d'u ma pour que u ka se k'u ka voyage organiser ne voyageurs bɛna u b'a kɛ cogo di pour que ka voyageurs ka lakana sabati hôtel fana ne mɔgɔ nana u ka hôtel la u kan ka mun de kɛ u kan ka mun fɛrɛ tigɛ u kan ka mun sariya sigi pour que ne mɔgɔ nana bana kana se k'u sɔrɔ guide voyage fana n'olu jɔyɔrɔ ka bon tourisme na olu fana ka se ka voyageurs touristes u ka se k'u kunbɛn ka ɲa k'u bisimila ka ɲa k'u hakili lasigi ka fɛn o fɛn bɛ se k'u kisi bana ma k'olu bila sira sen kan donc séminaire in bɔ dabɔra de kama fɛn o fɛn bɛ se ka voyageurs ni touristes kisi bana ma o ɲɛfɔli ka k'u ye u ka se k'olu bɛɛ bila en place pour que kisi ka kɛ kabini bana in daminɛ la mesure bɛɛ taara en réalité mais min do sensibilisation dɔ de bɛna far'o kan information dɔ de bɛna far'o kan et puis ka f'u ɲɛna perepere tigɛlen na ka fɔ bana in ma ban fɔlɔ bana in bɛ kan ka juguya bana in b'a vague filanan de la diɲɛ ɲɛfɛ an fana ma kisi donc ka sensibilisation kɛ kosɛbɛ ka information kɛ kosɛbɛ k'u hakili lajigin hali bi ko kɔlɔsi de ka fisa Chakeda minu kon nyasin be beni kelean sinsini ma ni oye imrap wanep ani DDG ni Canada jamana ka kokoroma donye u kon ye nyanaje laje bake bi hotel salam na min kon bolla sarase min tara wala sa muso ka ke beni kelean sinsili bagaye jian kono ni oye sarase bakele keme sabani muganduru na ye o nyanaje tako mugana uyo bara daila ke bi wala sa ka se ka muso koni sendo jamana jo baraw la ka se ka ke lakana sabati baye u ka sigidaw la fukata se u ka jamana ma an ka kibara nyina ma Traoré ani Kanisiso fukata se u ka jatala Tijan Sidibe ma u ye min sɔrɔ an ka ɲamadaw fɛ an bɛ ɲɔgɔn ye mina bi o ye ONG saba ka baara de DDG b'a la Institut Malien de Recherche Action pour la Paix min ye IMRAP ye o b'a la ani WANEP donc lu ye jɛkulu ye minnu ye baara caman kɛ musow sen ka ye lafiya sabatili kɔnɔna na cogo min na Mali la u ye baara caman k'a la donc le 31 octobre o bɛnna ni musow ka gafeba signeli don ye mun ye résolution 1325 ye minnu b'a a yira musow kan ka jɔyɔrɔ mun sɔrɔ lafiya sabatili kɔnɔna na Mali kɔnɔ ani jamana tɔw la donc o adoptera le 31 octobre 2000 donc o san mugana san yɛlɛma de ye nin ye donc an ko kan an tɛ se ka to kɔ fo an fana ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ka mɔgɔw wele u kana se ka sigi ka kuma tuguni pour que musow sen bɛ se ka ye lafiya sabatili la cogo min na Mali la n'i ko muso i ko du n'i ko muso i ko kin n'i ko muso i ko jamana musow bɛ baara caman kɛ Mali kɔnɔna na yan nɔ u bɛ sensibilisation kɛ u bɛ médiation kɛ u bɛ ɲɔgɔn yew kɛ ka acteurs sensibiliser pour que bɛn bɛ se ka sabati Mali la cogo min na mais problème ye min ye a lakodɔnnen tɛ musow bɛ effort ba de fourni mais a lakodɔnnen tɛ donc an kan ka baara k'o de kan sisan nɔ a kɛra état niveau ye wa a kɛra partenaire technique ka niveau ye wa a kɛra population yɛrɛ ka niveau ye wa musow ka effort kan ka reconnu
a ka valoriser bɛn ni lafiya sabatili kɔnɔna na Mali la. A b'a dɔn Mali la kalan yɛrɛ kalanbaga ma ca kosɛbɛ mais n'i y'a ta muso kunda o fana na i b'a sɔrɔ caman tɛ kosɛbɛ o ye fɛn dɔ ye. I b'a dɔn gafe ninnu caman bɛ kɛ tubabukan de la donc hali ni a traduira bamanankan na k'a kɛ livre kɔnɔ bamanankan yɛrɛ kalanbaga ma ca donc sisan nɔ gafe ninnu n'u kɔnɔfɛnw bɛ se ka musow lasɔrɔ cogo di u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na k'a dɔn ne ye muso ye ne bɛ se ka nin de kɛ k'an ka jamana dɛmɛ ne ye muso ye ja ne bɛ baara mun na ko ɲuman de don ne kan ka dɔ fara a kan ne kan ka n tɔɲɔgɔnw ɲini ka fara n yɛrɛ kan pour que an sen ka don baara in na donc o ka dɔgɔ muso kunda. N'i y'a ta fana gafe caman bɛ signé mun ye résolution 1325 ye ani loi 050 yɛrɛ o mun ye Mali yɛrɛ ka loi talen ye musow sen ka ye lafiya baara kɔnɔna na cogo min na ni instance de décision de façon générale mais n'i y'a ta o yɛrɛ n'i y'a jateminɛ bi an ka jamana in kɔnɔ musow sen ka dɔgɔ a ko la hali bi ka sɔrɔ gafew bɛ yen donc olu ye gɛlɛya ye mun bɛ musow kan ni baara sera ka kɛ k'olu gɛlɛyaw wuli ka bɔ yen nɔ musow sen ka ye baara la ne ka jateminɛ la an bɛna nimisawasa sɔrɔ. Hakilina falen kɛnɛ sigira kunungo hôtel Serantoni na wale cɛjugu min bɛ kɛ banbanciw fɛ ka ɲɛsin maaw ma k'u minɛ ni k'u kɛ bolokɔnɔmaa ye k'u bɔ u yɛrɛ sagoya la o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na a kɛnɛ kan maa caman tun bɛ yen u bɛɛ lajɛlen y'u hakilina di a ma fɔ NEF-TV fana kɔ Tijani Sidibe ale y'a ko seereya an ka jɛ k'a ka sɔrɔlenw lajɛ. An ye jɛkulu sigi walasa ka se ka miiri ka to ka a lajɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka mun de fɔ an bɛ se ka jamana dirigeants dɛmɛ ni mun ye u bɛ se ka fɛn n'u bɛna min kɛ u k'a kɛ k'a sɔrɔ faamuya bɛɛ b'u bolo o la an y'a fɔ ko u to ka mɔgɔw minɛ an fɛ yen Saheli kɛlen don yɔrɔ ye sisan gɛlɛya caman bɛ min kɔnɔ ayiwa o de la an ye mɔgɔw wele ka bɔ yɔrɔ bɛɛ la an ka na ayiwa gɛlɛya minnu b'an ka Saheli kɔnɔ u bɛ se ka fura jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o la maa minnu bɛ minɛ an fɛ yen na mɔgɔ minnu bɛ bɔnɛ u ka taa ka segin la ani wariba bɛ sara u kun kɔrɔ fura jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ a la a dalila jumɛn bɛ se ka tigɛ walasa wali a ka dabila wali a ka nɔgɔya wali an ka jɔ sen wɛrɛ sɔrɔ min ti kɛ wari sara ye ani min ti kɛ ka mɔɔw bɔnɛ u ni na wali k'u bɔnɛ u ka taa ka segin la ayiwa an bɛ min kɛ nin kɔfɛ o ye an ye maa faamuyalenw wele ka bɔ yɔrɔ bɛɛ la n'u nana u mana min fɔ an b'o kɛ gafe ye k'a cari walasa fɛn fɛn ka baara ye ka jamana décision ta u k'a sɔrɔ u ka se ka faamuyali sɔrɔ ka se ka dɔn ni nin kɛ n bɛ se ka taa nin sira in fɛ ni nin kɛ a bɛ se ka wolo nin ko in na an kɔni bɛna a to an ka mara bɛ minnu bolo u ka bɔ a kalama min fɔra yan yɔrɔ la ani mɔgɔ faamuyalenw ye min fɔ walasa n'u bɛna min kɛ u ka se ka dɔn a bɛ se ka wolo minnu na a dabɔra de kama. walasa k'an balaka minnu kɔni lasirilen don k'u kibaruya balo kɛcogo ɲuman kan ani k'u kibaruya balo kɛcogo juguya kɔlɔlɔw kan ani u dentanniw bɛ se ka tanga o kɔlɔlɔw ma cogoya min na jɛkulu min bɛ wele ko Miriam fo ka taa se Faransi ka cakɛda min ɲɛsin bɛ yiriwa sinsinli ma ni o ye Agence Française de Développement ani Fondation Bill et Melinda Gates ni jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ sabati k'a ɲɛsin an balakaw ma kɔnɔmaya waati la u kan ka fɛn minnu dun walasa u denw bɛ se ka tanga ka bɔ sajoonaw ma cogoya min na ni jɛkulu ninnu u ye wulikajɔ in wele ko bebe kodi u y'a baaraw kurunbɔ kari Hôtel Salam na bi sɔgɔmada in na an ka kibaruya ɲinina Ma Tarawele Kani Sisoko fo ka taa se u ka jatela Tijani Sidibe ma olu y'a ko seereya an ka jɛ k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Campagne c'est pour ka kɛ baloko juguya ka dankara baloko juguya la campagne b'o de kɔnɔ donc campagne message de bɛ k'a kɔnɔ hakilijigin de b'a kɔnɔ kunnafonidiw de b'a kɔnɔ k'a ɲɛsin muso kɔnɔmaw ani muso minnu bɛ jubatɔ minnu bɛ sin di la den ma comment ni kɔnɔma don i bɛ dumuni minnu kɛ an ka yiridenw n'an ka nakɔfɛnw olu bɛ matarafa cogo min pour que muso kɔnɔma bɛ se k'a ka muso kɔnɔmaya kɛ hɛrɛ ni baden na a ka den wolo den min fana bɛ a ka mɔgɔninfinya kɛ vraiment sans que problème ka sɔrɔ a ka développement na donc ni muso kɔnɔma ka dumuni bɔra ye a bɛna se n'a jiginna den de ta bɛ daminɛ
den do fo ka taa se kalo 6 ma dɔ wɛrɛ ti d'a ma sinji in kɔ pour que sinji in fana bɛ se ka matarafa muso kɔnɔma fɛ cogo min il faut que muso kɔnɔma ka dumuni nafamaw de kɛ an ka dumuni nafamaw a ma fɔ ko an ka dumuni importelenw dɛ i b'a fɔ pâteau ni fɛn non tuluma fɛn ninnu t'a la dumuni nafama an ka yiridenw an ka nakɔ fɛnw an ka a tɔgɔ légumes truc là donc c'est ça pour la femme enceinte et le bébé va bénéficier vraiment ale bɛ sin gɛrɛngɛrɛnnen fo kalo 6 ni kalo 6 bɔra sinji tɛ dabila dɛ sin bɛ continuer fo san 2 kɔfɛ parce que an b'a ye dɔ caman b'a jɔ san 18 kalo 18 na mais sin kan ka continuer fo kalo 24 kɔfɛ n'an b'a fɔ ma san 2 kɔfɛ donc vraiment cette campagne nin de y'a koloma yɔrɔw ye ka kuma nafamaw fɔ kɔnɔ ka hakilinaji k'a kɔnɔ a bɛ komi n'i bɛ taali ekɔli la. Seko ni dɔnko bunakun kan u ka lafasa jɛkulu 2 kɔni ye bolodi ɲɔgɔnman kɛ ka bɛnkan sɛbɛn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka se ka wuli k'an ka jamana seko ni dɔnko kɛbagaw kɔni lafasa walasa u bɛ se ka yiriwa sɔrɔ cogoya min na u ka baaraw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ waati min na ni o ye coronavirus waati ye u ka baaraw t'a la ka se ka kɛ mun kan ka kɛ walasa u bɛ se ka nɔgɔya da sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔna na jɛkulu ninnu bɛ tali kɛ FEDAMA na ni o ye Fédération des Artistes Maliens ani l'UAAPREM ni o ye l'Union des Associations d'Artistes des producteurs et éditeurs du Mali ni jɛkulu 2 ninnu kɔni u ka laɲini ye nin ye a baaraw kɔni kɛra Hôtel de l'Amitié la Tijani Sidibe bɛ yen a ye min sɔrɔ an ye an ka ɲɛmadaw fɛ. Bɛnkan sɛbɛn in hakilina ye mun b'a a jukɔrɔ an b'a fɛ ka seko ni dɔnko ka taabolo kura bila sen kan o taabolo kura ye mun ye an y'a ye k'a fɔ ko seko ni dɔnko a bɛ sira min kan o sira dépassera dɔɔni an b'a fɛ ka moderniser dɔɔni k'a to production caman bɛ yen nɔ o bɛ se ka kɛ cogo min moderne kɔnɔ k'a kɛ a bɛ se ka marché intérieur bɛ se ka kɛ cogo min jamana kɔnɔ ni artiste y'a ka baara kɛ a bɛ se k'a ka musaka sɔrɔ cogo min o marché intérieur hukumu kɔnɔna na donc o baara in an b'a fɛ k'o de kɛ n'an sera k'o kɛ ka se ka statut kura fana dilan artistes ni acteurs culturels la o bi bɛnkan ye o baara daminɛ de ye parce que anw de ye acteurs concrets de la culture ye an ni État ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ka ni taabolo kura min b'a fɛ ka bila sen kan an ni État k'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ la. Culture ye mun ye i bɛ fɛn fɛn dege kabini i bange don fo ka taa se i saya don ma o de ye culture ye fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko umukun tun bɛ kɛ jateminɛw tun bɛ kɛ an tun bɛ to dun ani datu an bɛ ɲɛgɛnkini dun an bɛ fini min don fɔlɔ an b'a fɔ ma na n ba sisan a kɛra papi ye a kɛra papu ye a kɛra pi ye donc culture bɛ yɛlɛma yɛlɛma mais culture yɛlɛmani kana an bɔ an yɛrɛ kunya la quoi an ka kan an yɛrɛ ye mais an ka évoluer ni an yɛrɛ danbe ye donc an b'o kɛlɛ de la nin ye mais danbe fana mana kɛ cogo cogo an bɛ diɲɛ kura min na nin ye fo sɔrɔ ka kɛ ni sɔrɔ ma kɛ artiste tɛ se ka kɛnɛya ni sɔrɔ ma kɛ artiste tɛ se ka taa ɲɛ donc fo sɔrɔ de ka dilan ka ɲa pour que bɛɛ k'i ka hɛrɛ sɔrɔ bɛɛ ka kɛnɛya sɔrɔ donc ka fɔ artiste ye u jigi sɔrɔ ye anw de ye u jigi sɛmɛyɔrɔ ye anw de ye donc n b'a ɲini u fɛ gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan u ka se an ma u ka ɲɛfɔ an ye an k'a dɔn pour que an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na. an ye kuma min fɔ sisan an ka représentants bɛ taa conseil national de la transition na ka taa ko o kuma ni défend parce que conseil national de la transition o bɛna kɛ institution de contrôle de donc nous an bɛna mɔgɔ minnu choisi olu ka taa représenter CNT la olu fana bɛ nin programme de ta ka taa a lajɛ nin programme n'a bɛ ka bila en œuvre. ni ne bɛ dansigi bi dɔnkili baro la min kɔni labɛnna NEF-TV jama bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɔnɔna na an b'aw fo a ka ɲamadali la an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye ni ala ma basi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don wɛrɛ kibaruya kura wɛrɛ dili kɛnɛ kan a k'an bɛn.